Nin ye an ka podcast sendaniyako 41 ye min bɛ lase Banɛma Sogoba ni Nathaniel Danbele fɛ. Bi Araba Marisi kalo tile 5 san 2025 an ka verset kalanta bɛ bɔ Jose kitabu la a sura fɔlɔ verset 9. O bɛ a fɔ an ye ko ne ma nin ci fɔ i ye wa? I barika bonya ka i ja gɛlɛya, i kana siran, i ja kana tigɛ, kamasɔrɔ matigi i ka Ala bɛ i fɛ i ka kokɛtaw bɛɛ la. Gɛlɛya ni danabaliyako ɲɛkɔrɔ Ala b'an hakili jigi ko an tɛ an kelen na abada. Jose min tun ka kan ka Israel bila ka taa layidu jamana la, matigi ye ci jɛlen di a ma ko a ka barika sɔrɔ ani ka jagɛlɛya sɔrɔ. Nin kuma tɛ hakilina gansan dɔrɔn ye, nga Ala ta cikan min sinsinnen bɛ layidu kan o min tɛ wuli. A ka yɛrɛya ka kɛ yen tuma bɛɛ. Gwɛlɛya mana kɛ fɛn o fɛn ye, Ala bɛ taama na an ye ani k'an labɛn walisa ka se sɔrɔ kɔrɔbɔli kelen kelen bɛɛ kan. Bi an ka ban siran ni jɔrɔnanko la. An ka taa ɲɛ ni danaya ye k'a dɔn ko Ala de bɛ an senw ɲɛminɛ. An ka ko labɛnnenw wo, an ka latigɛw wo, an ka kɛlɛw la wo, an ka danaya to an na. A tɛna an bila abada. Nin kuma in ka kɛ fangasɔrɔ yɔrɔ ye aw bolo bi. Ko mana kɛ cogo o cogo, i ka jɔ ni jagwɛlɛya ye bawo Ala bɛ i fɛ. Nin laseli kɛra ka bɔ Délivré par Christ yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye.